Alhamdulilayi rabbil alamina. Eh, n b'Ala fo k'Ala barika da. Ala ye den di n ma min bɛ n faamu. A bɛ seli, a bɛ kalan. Eh, Ala ye ni kɛ koyi. N Batɔma, n Batɔma, mun fɔnɔ ko kɛra? Ko sumaya de bɛ ne la. Ah, n Batɔma, sumaya b'i la, o sera fɔnɔ ma. Pali français. N Batɔma, kuma sa, mun pali français ko kɛra? Ba ko ne kɔnɔmalen. Eh, Ala! N Batɔma! Awa. E sɔnna? Ayi, ma sɔn. N Batɔma! Dangaden na don so kɔnɔ, i k'i la minɛnw ta kɛnɛ ma. Ba ne Batɔma. Tami! Eh, e malo sigida la. Hey, Ba ya kɛnɛ ma, kɛnɛ ma sisan sisan. Eh, kɛnɛ ma, kɛnɛ ma. Eh, masala. Eh, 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 nin de, eh, eh, ne dɔnya dun, ne tɛgɛ n'i kɔnɔ koyi. Han, ne dan ni e den kelen min na. Ko e bɛ na malo sigida la. E tɛ, ne le don. Walahi. Eh. Cɛ, n ka cɛ, n b'a f'i ye, jamana in poussière ko. N ka cɛ, n bɛna min f'i ye, sigida yɛrɛ nɔgɔlen don cogo min na sisan, ne yɛrɛ dabali banna. I fan bɛɛ ji nɔgɔ. Mɔgɔ si bɛ mago t'a la. Walahi. An tile. Mami, a kɛra cogo di? Ba ne la jɔlen don. Cɛ, k'i lajɔ. E, o tɛ problème ye o. Sɛsi kɔni b'an ka gɛrɛ in na, i sigi. Ayisa. Hɔn. Ba n'o ko tɛ sa. Kɛntigi faamu dɛ. Ko ne garisigɛlen don. N ka cɛ, anw tɛ nin kuma la sisan. I b'a dɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ la kɔni, ne yɛrɛ y'a f'i ye n terikɛ, ni ne gagné so la don o don, n bɛ V8 san k'i y'a fɔ. Ba n'o ko tɛ sa. Ba ko ne kɔnɔma don. Aw ye kɔnɔma don sisan ko mun sisan? E den na ye. Jɔn de? Jɔn de? Ɲɛ lajɛ, mun ɲɛ lajɛ? A bɛ cogo di? Bilenman ni finman. Bilenman ni finman ou bien? Wala bon mun na tun n m'a kɛ jɛman ani rouge. Mami, n'i den ne nɔ tɛ, i y'a mɛn wa? O ma samedi su ye mun kɛ e ɲinana? Samedi su ne ye jumɛn kɛ? E ma turu saba kɛ? Tiɲɛ tɛ, kelen. Hali kelen kɛ. Ah, hali n'a kɛra saba ye kɛ, nin tɛ ne ta ye koyi. O bɛɛ yɛrɛ ka bɔ a la, n'i y'a mɛn kisɛ denko kuma, hali n'i y'a mɛn mɔgɔw da k'i ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ bilen. Mami, han. Fani. N tɔgɔ bila. Taa ka bɔ yan. E yɛrɛ kɔni don. Aw musomanin ninnu filɛ, aw bɛ taa aw yɛgɛbɛ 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 bɛɛ kɔrɔ. E siɲɛ kelen dɔrɔn, hali n'a kɛra siɲɛ saba ye kɛ. Cɛ, nin ka cɛ, i b'a kalama i kɛra i yɛrɛ ma fura ye. Cogo di? Ni n'ala bilahi ala, i kun bɛna suraka den de kun di ta. I ko jumɛn? Yala, n ko sigida in na bɛɛ bɛ nin kan. Hali jo bɛrɛ. Ayi, jo bɛrɛ. Jo bɛrɛ kelen kelen. Jo bɛrɛ kelen kelen. A y'a k'a la. N'i sɔnna jo bɛrɛ ka bila a la. Jo bɛrɛ y'a k'a la. Hali suraka bitigini tigini. Bitigini tigi sa. Awɔ, n b'a dɔn, n b'a dɔn. A fana y'a k'a la. Sɔnni in na, hali a ma jɛ. Bon, an ka cɛ nin lajɛ, musomaninw b'an da don kuma la. U bɛ na siɲɛ kelen d'a ma ka tila k'an da bila kuma la. An tɛ caman kɛ k'an ka denw. An cɛ, ne tɛ jɛn ni yɛrɛ ye ka surakaden kun di walima. C'est ça. C'est ça. C'est pas moi. N y'a n dɔgɔ, n ka cɛ, n'i ye dennin ye yan don o don, n b'a sen kan. O da ka di la dɛ. Walayi. Fani ko k'ale ta tɛ den. Ne dun b'a dɔn jo bɛrɛ filɛ nin ye, ne tun tɛ sɔn ka turu d'ale ma. Ale tun bɛ wari dɔrɔn de di ma, mais ne tun tɛ sɔn ka fɛn in labila. Mais kɔrɔbɔrɔ bitigitigi nin, ne ka don o don sɔgɔma sardine. Ah! Ale tun tɛ sɔn k'o di ne ma ponpon kɛ dɛ. Ne ma dala n'ale de ta tɛ den ye o. I jɔ n ka taa ale fɛ yen tan bani.